ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An bɛ foli lase Mali parti politique ɲɛmaa bɛɛ ma. Maa min tun bɛ yan bi a bɛ maa kɛmɛ o ye parti kelen. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mun na? An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan fasoko la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mun na? An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan démocratie kɛlɛ la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan mun na? An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan parce que an y'a ye ko dɔ dilannen don, ko dɔ labɛnnen don. O man kan ka jamana kɔnɔ bi. Jamana ni mɔgɔ bɛ basigi la. Jamana ni mɔgɔ bɛ bɛn na. Jamana ni mɔgɔ bɛ bi jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan pour que Mali bɛ se ka segin cogo min na a yɛrɛ ma. Mun y'an jɛ bi? Min y'an jɛ an ye ko dɔ jateminɛ. A y'a minɛ a b'a kɔnɔ o kɛlɛ man di. Mais an ɲɛ bɛ boloja dɔ la n'an ma wuli k'an jɔ o laban bɛ taa kɛ min ye o ye k'a fɔ parti politique yɛrɛ Mali parti politique parce que n'i bɛ kuma an ka histoire dɔɔni fɔ anw ka démocratie ni tɔw ta nali ma kɛ kelen ye. Depuis le 19 novembre 1968 Maliyɛn dɔw ye kɛlɛ daminɛ ka b'o la ka na école ye kɛlɛ kɛ INEM ye kɛlɛ kɛ ka b'o la ka na AIM ye kɛlɛ kɛ ka b'o la ka na mouvement démocratique ye kɛlɛ kɛ o de kun taara cɛ le 26 mars 91 jamanadenw ka kɛlɛ k'a fɔ ko démocratie jamanadenw ka kɛlɛ k'a fɔ ko fanga ye jamana de ta ye jamanadenw ka kɛlɛ ko liberté d'expression jamanadenw ka kɛlɛ ko droit ka respecter an y'o kɛlɛ de kɛ o. Les partis uniques qui continuent à développer, Afrique qui développer n'a pas puisque l'indépendance ou talé, on a né ko parti unique, l'indépendance ou talé, l'élection nous kera karase, l'indépendance ou partout betira, mais sans bisaba de kakono, à sans bisaba jora karamu, jora mayala. Un nambo konana, c'est vrai big la chamanga chamana kono. Depuis août 2020, il m'a fait coup d'état karanga chamana kono. On a fait pina, mais Malikama, amakuma. Mali kama ango mingera anga barake pour ga nyore kana ketuguni ndugo yo chama kera anga tana dialogue national inclusif kera malen be wella do manala transition nale concertation kera transition nale assise nationale kera transition nale dialogue international dialogue intermalien kera assise nationale o tara ka foko o ka résolution mi ko recommandation ko c'est exécutoire. À l'époque, faites attention, puisque la caution n'a pas été suspendue. Mais malgré tout, nous devons faire le bon nous devons faire la tanier. Au sein de la charte des partis politiques, au sein de la parti ou kachan, ko ka la jado be se ka bo partout la tromina. A fora fana ko partout jatemene ka ke ou ka fonctionnaire be se ka moraliser tromina. Ah non folé. Bataki Chirangma, parti politique à Kera décembre 2024, ministre délégué, ka foko assise nationale et minfo. N'a ko ka charte fallait assise nationale est mis fort n'a fera ko ka dobo partout là assise nationale est mis fort n'a fera ko partout rationaliser ayo hakilna damade au parti nyamgo aya ambe fulira c'est parti nyamgo flama no maître Muntaka Tall ane forum nyamgo ule jatemene ka foko kunu ko do kera kunu lettre chirama kunu rencontre kera otara kunche muna afora ko amabe eji sigara tero fo ka ta ke tirage au sort noto ay jamana juma ka fo ko jekulu mbesigi o jekulu nganga élection organisée na be fo ma ko élection ka ke transparente ko ka ke élection crédible ko ka ke élection sincère ko mamunu mina do eji la ko ka ta ke mawe munu tara tirage au sort la mais mali ko lansona anyo re jetemine donc luko ko pour ngana do filla mbeka fara nyonka en farla nyonka ka nyogonyo ke ka entretien ke ka ben lettre réponse kelenka wo ci ministre délégué ma et no cirema e kuma na gouvernement to la no cirema e kuma na faso don to la e de lettre chama ni lettre soro i kan ka muke min ba kono na jariye odo min ba kono ni ba kono ko fili do bala i ba ngwele kana ay jabi dama yankan yamany ay jabi dama anga ya ro fale ay jabi dama ni ma animisi wasa bara to de boloka ou bien nous sonna mba blagata CNT là CNT bi se ka écouter que amba do projet de loi na beta on sait comment ça se passe j'ai été membre du gouvernement avec forme élément de participation bi se ka ke et au min tale anye mume ko non aw mune parti nyambo we en électrique chama nga 6 ans en wérem na concertation de ke amna concertation ke Mali cercle kono amna concertation ke Mali région kono amna concertation ke extérieur là au concertation ma mo fla de beta o ma mo fla la parti politique nyamgo parti politique ma fla de beta o ma fla fana auto dide on de body anyo famia wala ba yemu ye ga ko concertation nana ke ko concertation bena munga sabla ko ni mi me baladenda balaba ya fo jamana ni kono depuis que les damano ni anyo ko do jatemine les décisions beta do de talendo munu be réseaux sociaux ka do de talendo munu ta fe basika na bali kono do de talendo bara nyete munu kono do de talendo micro de bolo ko de bolo fe o bolo fe me micro la hano be ba malika ta malika do dinga kono wuri na baray wolle ko parti politique uci
ko parti politique ko jɔyɔrɔ man bon bilen ko légitimité t'an na bilen donc an y'o de jateminɛ an ko ja an t'a dɔn k'a fɔ ko nafolo yɛrɛ bɛ jamana na ko pour gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o de kama fɔra k'an bɛɛ k'an bolo don an poche kɔnɔ an ko nafolo min na bɔ ka kɛ nin concertation na ka taa Mali la ka taa se extérieur la ne ko nafolo jɔyɔrɔ kun tɛ yɔrɔ wɛrɛ la donc o de la an wulila ka jɔ k'a fɔ hakilina min bɛ yen u kana kɛ u k'u farati anw parti politique anw farala ɲɔgɔn kan o de la i ko cɛ kelen an ye déclaration min kɛ bi an ko concertation min nalen u k'a sur ça fɔ tubabukan na u k'a jɔ fɔlɔ an y'a ɲini premier ministre fɛ a k'an reçoit an ka kuma parce que Mali n'an bɛɛ de ta ye bon an hakilina o bɛ sɔn ka kɛ mais min bolo dalen don an tɛna jɛn n'a ye dɛ min bolo dalen don o tɛ sariya sanfɛ dɛ an dun ka sariya belebeleba o y'an ka constitution de ye constitution dun ye mun protéger constitution ye la forme républicaine a y'o protéger constitution ye laïcité protéger constitution ye fana président ka mandat tɛ se ka tɛmɛ 2 kan protéger constitution ye multipartisme fana protéger u b'a fɛ ka segin o de kan donc jamana ni an k'an farati n'i bɛ fanga la ani Ala y'a d'i ma n'i ye layidu ta n'i ye engagement ta i kan k'o respecter anw bɛ min ɲini bi an ka nin bɛɛ bila an ka charte falen an ka calendrier sɔrɔ an ka élection organiser ne maliyɛnw ko ko e Mamu de bɛ k'a ye c'est bien n'u ko ko e Adama de bɛ k'a ye c'est bien n'u ko ko Jibril de bɛ k'a ye c'est bien mais an tɛ se ka to nin kɔnɔna na an bɛ mun na an tɛ royaume ye an tɛ empire ye an bɛ république de kɔnɔ res publica la chose du public an bɛ démocratie de kɔnɔna na an bɛ se ka to fanga kɔnɔna na san 5 transition an ka bɔ kɔnɔ nin bɛɛ ye pour que transition kana ban an dun bɛ kɛlɛ kɛ pour que a ka ban parce que n'a banna o de ka ɲi Mali ma n'a banna minnu b'a la bi o de ka ɲi u fana ma san 5 n'i y'o kɛ fɛn fɛn na o ye mandat de président ka mandat ye démocratie la o ye mandat yɛrɛ tɛmɛna États-Unis président kan donc a bɛɛ fo ka bɛn waleɲuman dɔn